yɛrɛ bɛ ɲini ka na tɛmɛ ka ne to yan Sali Sali ka haramu ne bɛ bɔ so kɔnɔna in na ten e bɛ kɛ soparila ye e bɛ kɛ pot de fleur ye maaw ɲinɛ ma a ka haramu karamɔgɔ e yɛrɛ de ka weleli ka ca i ka parfum dɔ jan dɛ n ka suma ja n bɛna bɔ ko jumɛn d'e ma parfum e bɛ ka taa j'i ɲɛ sira la sa k'i ka parfum ja n ka suma ja ko n bɛ ka taa i fana sa ne bɛ ne ɲininka k'e bɛ ka taa ne bɛ mun de fɔ ne ko diyagoya don ne ka n taa yɔrɔ bɛɛ fɛ yen wa ne bɛ taa parfum kana n ko e mun ko nasuguya ye tantɔn muso jalani yɛrɛ de ka kelenya ka bon quoi i mana fɔ i b'i sen ta dɔrɔn e bɛ ka taa min e bɛ ka taa min o tuma e de ye ne furu wa kuma tɛ o karamɔgɔ e bɛ se ka parfum fiyɛ cogo di ka bɔ e tɛ taa yɔrɔ fɔ ne ne ma sa ne ko e bɛ ka taga min n bɛ ka taa ci la ci la min karamɔgɔ ne bɛ ka kuma ne de ye bɛ ta siranna i na sa cɛma siran i na sa karamɔgɔ i na sa so i na sa i taa yɔrɔ fɔ ne ɲɛna fɔlɔ i bɛ ka taa min Sali kore ka kɛnɛ o banama yɔrɔ bɛ min e bɛ k'i tɛgɛ da i cɛkisɛra tan e bɛ ka taa min ne de man Sali karamɔgɔ i bɛ ka taa min sisan ne ma n ta yɔrɔ fɔ e bɛna mun de kɛ e ko i tɛ bɔ ya bana ayi Sali e de taara ni woro y'an fɛ yen koyi awɔ e de ye ne kɔɲɔ bɔ e de ye ne kɔn e de ye ne ka kɔɲɔ minɛnw ta e de ye ne furu sa fɔ ne ka n ta yɔrɔ fɛ e sinon ne tɛ bɔ sisan ne m'e ta yɔrɔ ɲininkali kɛ o ni e bɔra bana bɛ kɛnɛba ni ko e sɔrɔ sisan ne bɛ mun de fɔ foyi t'a la ni ko ye n sɔrɔ o y'a bannen o tɛ se ka k'a bannen bɔn baasi tɛ ne bɛ bɔ i b'i ta yɔrɔ de fɔ ne ɲɛna karamɔgɔ sisan Sali mun kɛra i ta yɔrɔ fɔ bɛ bɔn n tɛ n ta yɔrɔ fɛ karamɔgɔ i b'i ta yɔrɔ de fɔ o kɛlɛma yɔrɔ bɛ min i bɛna taa yan fɛ o fɔ dɔrɔn a ma ban ayi e ta tɛ kɛlɛya ye a ka haramu e ta ye molibaliya de bilahi e ka nin tɛ kɛlɛya ye nin ye molibaliya de fɛn min i bɛ ka fan ta dɛ i bɛ ka fan ta han karamɔgɔ tɛ fan ta ko kuma ye o fɔ baasi tɛ bɔn n tɛ n ta yɔrɔ fɔ karamɔgɔ i b'i ta yɔrɔ n bɛ bɔ n bɛ taa n yɛrɛ n suma a sumusumu e sigi n kamakɔrɔla in kasaba i bɛ ka taa ni karamɔgɔ cɛ siranna i na sa cɛma siran i na sa i na sa so i na sa n tata filɛ karamɔgɔ e bɛ ka taa i tɛ bɔ yan ni m'i ta yɔrɔ fɔ ne o Sali n b'i ma sabali Sali a banna ta sabali Sali a bɛ fɔ ko ko to ko k'i to ko da ka di la koyi mais ni kojuguma yɔrɔ min karisa i bɛ ka taa i tɛ yɔrɔ fɔ dɔrɔn i ka taa a ma ban diyagoya don ne k'a fɛn ye ko karisa n bɛ ka taa yan wa ne m'i ta yɔrɔ fɔ ni mɔgɔ fɔ de kɔ ne b'a fɔ cogo di ni maa fɔra n kɔ a fɔ a ye ko n bɔra ne tɛ se k'o fɔ bɔn baasi tɛ i y'a ye e fana ko e ye muso ye e ni ala cɛ e b'a fɔ i cɛ de ma tan karisa i bɛ ka taa min fa bɛ n sama bilahi fa bɛ n ka fini sama nka ni nin kun ye muso ɲuman dɔ ye ni nin kun ye hɔrɔnmuso ɲɛlen dɔ ye c'est à dire i b'i ta yɔrɔ fɔ hali i tɛ bɔ a kalama bari olu b'a fɔ dɔrɔn bébé daddy my darling i bɛ ka taa min c'est à dire e yɛrɛ tellement que o kuma bɛ don e fɛ i bɛ se k'i ta yɔrɔ bɛɛ fɔ ni ala cɛ hali i tɛ bɔ a kalama nka ba taara den fila a bɛ k'a kɛ fanga ye e ni ala cɛ n'i y'a kɛ fanga ye e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ i ni ala ni kira cɛ bɛ se ka ne lajɔ e ni ala ni kira cɛ ni fanga de e bɛ se ka ne lajɔ si c'est à moi de me battre tu peux pas me battre bon voilà tubabu b'a fɔ tan de ko à chaque avantage il y a un inconvénient e fana ka furu in inconvénient in jamaleya de i banba ka halisa bila ni ne ye muso filanan ta k'e to tan dɔrɔn o ye kɛlen holala de bilahi ni m'i ka so kɛ sans interdit i k'a fɔ tout nin yɔrɔ la dɔw bɛ muso filanan ta dɔrɔn u b'a fɔ k'u jɛn'u cɛ kɔ i y'a kɛ i tɛ karamɔgɔ bilahi i bɛ cɛ dɔw ye o muso filanan bolo a b'i k'i kɔnɔ ko non ko muso fɔlɔ tɛ yen ninnu n'a ɲɔgɔnnaw de don parce que c'est à dire muso kan ka kɛ bonheur de ni muso kɛra malheur ye dɔrɔn voilà ni de fɔri ye o ni fɔri ye nka e bɛ k'i ta kɛ dimi-dimi e nana cɛ fanga bɛ ni ne cɛ ni ne ye ci ne tɛ o kɛ bila e la wa i ni ala ni kira cɛ ne y'i ci ka ɲɛ e tɛ bana wa wala yɔrɔ n suma ka di sisan ka di dɛ seri yɛrɛ bɛ ka tɛmɛ e ko jɔn seri wala n tulo misajuri kɛ
On est là, jigi. ayela nyine ma da ayela nyine ma ajigi nyire oh me kata fin amadi sa minga wore fla fa bana nono diansa flag ya on momo febi flag ka ateka na musofuru biwa ale re shi kunga korone tali sa kuma musofuru oh bisa be kana do den la do depa masi nay nyonyi misirla karamago koni idita aka ne kamara shikero la ne ba fo amare ne abi kamara shikero la sa oh bini matan sinjo atafa abo oh me ne re tunyine la ka ko ne te mena ko ko tala ubi folle ne te mena ku to folle yai aiwa ni tareki don kana donge de ko don barsa ne te mena chogorbo bi ku pangu woloki manati yere di do maki mugu ba ni piano avec gelare ba ke na fitene don sa don meta don ke mun an woni karamo ya meta don ka do de ke ka dumuni ke ka wuli ka nawo ame mun fo dona ifana sa problem tala ka segini ñu ne rem na soxono fo sali ouais non ni ne foriye horam so kan aketani nga so mandi kene wana mandi ifana wow Suma ingkadi de parfum sami ai ko ni ma do parfum le du yo te parfum singala ni parfum singa blendeli ito dabla bisa ko ke parfum ai dabla de a chene kasa kon kadi ne ma fe ngum makanta kala benani no fe kuma be an ajaratu ma bo makan ko sena na sama ni parfum ba de la karamo ko parfum ko koni ba o anya na ko yiwa ngonere ne be molya de kata bitigu yere kono ngonne tala bitigu kono doro bine sonni ko ngado ne songo bile mo mangan wala ne ngone jawara ka bitigi teori kama parfum ferla jawara ni manata jawara fe ngomo go be parfum ni ne ko ngoni ndo abadi ne mare ko ngado ka ibida delila ifoi ne mola la rola nyaka bitigi to ate songa warm ne bolo mo mangan ko ibna tami ibna tami ka parfum fiera to sokono bi ka saka de to sokono dili ne boto de fleni yanga yanga ere amadi kamara jite biwa amadi mu were la pa bena no ne ma kuma besa aya fonye ko ngata kamara jigor la aya fonye ka gele mena tan sin join ne re kan ata pasa fone ere nyana wala nga ne re kuma kni bora dile be tam gen fene betam ken ne ta da madi ade la ne te kelensa mun e kra mo godi ne ta doni la sa wala amadi nu fla amadi mo nyina mayne ne dogon do fula flo ma yefi amadi de tra don da ere kan do ko ke fula don bayi ni do def meninga na ere mu se dona na amadi pa amadi ne do nai amadi wo mun ga ta do mo do ko la dili ne be ta kun don e be ta kun wante don yo dili am nyan don sa ale ta kun mi sa ayanga nyombo ya don sa e be fika mu fo sankara mo ne be ta kun don sa billahi ka fo ete ka tan wala se ni fla to ko ba do ga ke nyonyi ke nyon ta ma nyonyi o ki ka flane wal ma ka nanna wali ma ko no ko che ko le benela ay dili ni karamo ko de ko mala mi nyon don ni ngu ami nyon su ni o te dore ta ko examen ko ta na afika ka examen ta dore ka di fruba de ne gero ni afika to le furu ay dili ni furu ga bonne ba ko ni furu ga bonne ba ko est-ce que depuis na ni fien fo fien do bene la fo ne be tanta ku ne be tita ku na mi nyon sira la dili e ko ni ta ku mi ne ori ne reflect awa kana mo nya jembe du sa be changer beta awo beta be du sa me changer beta ko to na ga de ta
ali yɛrɛ courage kun tɛ na mais e karamɔgɔ ka nin kama n bɛ taa. n'a ka di ye i t'i yɛlɛma yen ka taa kɛ e de y'o ye i bɛ wali kungo la ten i y'o ye i welela i ma wele i bɛ wali kungo la tubabu bɛ mɔgɔ nasugu de wele ko imprévu tu n'es pas invité i yɛrɛ wala i b'a dɔn mɔgɔya inconvénient ye e de ye wala e ka mɔgɔya man di de bɛɛ b'a dɔn Amadu ye ne invité yan ta ne dɔgɔnin furulen tɛ Amadu nin ka mɔgɔ ma i bɔ ne da ne Amadu ma furu ni e ta ye somɔgɔ ɲini de o a y'a fɔ ne de ne dun sa place bɛ ne bolo yen ne bɛ taa dɔrɔn ne place di ne ma e bɛ taa dɔrɔn ne yɛrɛ bɛ VIP de la koyi tu n'es pas invité ne bɛ VIP de la a wula hɛrɛ i bɔnda la e ma se ka fini changer i ye ko taa ni fini kelen ne bɛ i t'i yɛrɛ yira mɔgɔw la kɔngɔ san n'o kasa jugu ye ne ye changer san bɛ taa. Alima est-ce qu'il va alors ni ka kilela mɔna ou bien ni ka surafana mɔna ou bien ni daraka dilanna ka ban i kana ne wele quoi parce que i b'a dɔn Varan bɛ ka fɛn dɔ de kɛ quoi kunnadali de don quoi e bɛ dumuni di ne ma ne bɛ ka dumuni kɛ a bɛ kuma dɔw fɔ quoi ko n tɛ cɛ ye ne man ka dumuni kɛ toujours ne bɛ ka ko nin bɛɛ kɛ kunnadali de ale dun man ka ne kunnada quoi est-ce que dumuni dun sera nin ma non ne t'a dun tugun ne t'a dun ayi kan'o kɛ sa Flo a filɛ nin Varan n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ kuma dɔ la de mina kuma fɛ ka n'a hakili yira ɲɔgɔn na Varan man k'o kɛ la o ne ye Varan terikɛ de n tɛ se ka dumuni tugun ne bɛ nin yɔrɔ la. Varan changera de quoi Varan change est-ce que dumuni kama mɔgɔ kan ka kuma dɔw f'i terikɛ ma a bɛ ka ne kunnada de donc ne fana y'a décidé n ko n t'a ka dumuni dun tuguni quoi ni ka tilela mɔna quoi il faut pas m'appeler non mais moi j'ai un cœur a bolo dusu tɛ ne la dɛ a bolo ne m'ale ka dumuni dun ne tɛ balo de avant qu'on soit amis moi je mangeais on a été amis avant il y a des gars on mangeait et nana alhamdoulilah on doit manger alors koko moi je ne mange pas i b'a dun wala i b'a dun sinon a bɛ ka ne kunnada de Alima ça va voilà Varan ne ya mun ne mana wala mun kuma mɛ ale Ali Flo la de Varan in ala cɛ e Flo ye teri ɲɔgɔn mais e bɛ tila ka dumuni ka ne ka dumuni kɛ i b'a fɔ min na ko Flo ka ne ka dumuni donc a bɛ dumuni ko kuma de la waouh mais quelle bonne nouvelle donc a ko k'ale tɛ malo de dun yan bilen e de ma fɔ k'a ka nin ka malo dun ala ni ce sa c'est-à-dire sisan ne ka malo bɛna n bɔ et puis sisan ne ka malo c'est-à-dire a bɛna mɛn n bolo ne ka malo bolo a tɛ se ka kalo kɛ Fala ma wo kɛ n ni Flo de bɛ jɛ ka malo kuma den bɛ dumuni kɛ ko fali Alima a to yen sa e ni Flo de tɛ malo bɔ ɲini ɲɔgɔn fɛ e ma wo kɛ n'i teri de ye Flo ye jɔ ko dɔw bɛ yen il faut k'an ko cɛ fɔ ɲɔgɔn cɛ fɔ teri ɲɛna o tɛ teriya sa dɛ n'i y'a ye ka teriya n'i ye tiɲɛ kɛlen ka teriya o teriya san wala o teriya kun sigilen bɛ nkalon kan Flo e man ka nin kɛ a tɔgɔ bɛ ne kan k'a kɛ sa cɛ ne kan k'a kɛ a tɛ sɔn nasɔngɔ bɔ de ma Alima n'a fɔra don o don dumuni ko kɛlɛ e n'i terikɛ cɛ n ye terikɛ dumuni ko kɛlɛ ko tɛ ne ye kuma dɔ de da yira a la a ka nasɔngɔ bɔ dɔrɔn ni ne bɛna 500 bɔ sisan ne bɛ se ka a bɛ se ka 300 bɔ an bɛ 200 bɔ a la parce que ne de muso ye e i ko muso t'ale bolo ale bɛ se ka 300 200 di ne b'o k'a ye muso ko e yɛrɛ dɔn Flo bɛna muso ta sisan ala tɛ bɛn Flo bɛna muso ta sisan nin bɛ se ka muso ta Alima e de bɛ ka kuma sa i b'a dɔn mun ka di ne ye e de bɛ ka kuma sa parce que e bɛ ka hakilina mun fɔ tout ça c'est bon mais ton ami quand ton ami n'a pas de tête pour bien réfléchir quand ton ami n'a pas de tête quand ton ami n'utilise pas son cerveau quand ton ami n'utilise pas sa tête son cerveau pour i b'o to yen nɔ de i b'o to yen nɔ de e m'a fɔ i ka kuma la ko c'est Dieu qui nourrit l'homme ala de bɛ nin balo koyi an ka nin to yen walayi kana dun e bolo dusu b'i la de e bolo dusu b'e la ni dusu b'i la i bɛ muso ta mais ne mana ko de muso ta n'o tɛ kelen ye koyi muso ta ne an tɛ jɛ ka ɲini ɲɔgɔn fɛ dɛ don o don ne tɛ nasɔngɔ d'e ma mais aw kɔni bɛ malibɔrɔ ɲini ɲɔgɔn fɛ mais mun ye n tɔɔrɔ ko ne ko kunkolo tɛ ne la o ta fa de b'i la Alima i b'a dɔn toi tu réfléchis dɛ walayi tu réfléchis kunkolo tɛ ne la o ta mun filɛ i jɔba ye mun filɛ nin de jumɛn bon muso kan ka kɛ tantɔ de mais i y'i seko k'a to yen quoi
alors ne mi fam so ne afa ne ma fi ga fa yo ne ku ti fe ga fa ye ne nga déjà parce que ne ba ne ma dou avec tiki ere là quoi. Tu vois, je sais que ça va te faire mal parce que tu as un poids cœur. Sinon, moi je m'en fous. Avec eux ou ça, moi je mange. Je mange bien. En même temps, nous avons un molo benambo. Mais non, de fois, quand ton ami n'a pas de dette, non, de fois. Neni interi chela la, kanani dadu ala. Kanani dadu ala. Ne pas don, mais kanani dadu ala. Amenyon don bila kote gui. Flow, depuis flow fitin ni ne bala. Jenyoya la. Kodo be ate songadu. War bole mandai. Mate meta war di muso ma kena ma ite songa na songa goya. Muso re be balo kena ma ye. Ni be balo yani. Joe, ne me laisse pas parler de. Il faut pas que je parle d'elle. Il faut pas que je parle d'elle. Ni nya fo nga che. Kadme fo. Mu ne fo na masa. Mu ne fo na masa. Eko debe mgani nga wari. Eko debe mgani nga wari. Jomba. Che, nganga ni kumabla. Mana kui. Yo. C'est la dilika. La dilika nga sila la dilinya sa. Dilila be no bire. Wala ifla be to wodi. Ibika takami. Amadi ngo ko yore de biyewa. Wala la afeke. Ifla ga Amadia. Ouais, invité à mariage là. Il peut refloquer un cadeau. Vous donnez tantôt. Ah, et puis, ils sont là. Le flûte. Pourquoi on a été boula? Il va la refler. Il est tourné mon mariage. Il faut la mettre dans mon bordement. Oh, et malade. Ah, ok. Et mais oh, est-ce que ça va se voir que là, moi? Ça me sera bon. Quand tu es ratini, ça me parce qu'à mettre les airs là. Aïe, quand on s'amène, t'es mon ah, mais là, tu as du goût. Aïe, floco canere. Floco canetro. Ne me fais un attaque de fait. Ah, t'es flou, on t'a dit qu'on fait à bête à bête. La tulitra. Où est flou? Jamais. Attendez, mon gars, au bois. Attends. Dili Jalo. Jado nijo, ani jo be ni ga tingale, ani jo jado nijo, ani jo be ni ga tingale, ani jo jado nijo, ani jo be ni ga tingale, ani jo jado nijo. Ani jo jado nijo. Lo. Voilà. This is mama bio. Aïe, net ici ma si ma pli. Tire bene badralo. Hein? Oh, o tigme. Yeah. Musuku. Awo? Musuku de bene badralo zão. Imbai, ni mana bodro, como nere jarabile do dini dorela. Ma mutigni do. Ni mana fenodro, como chama dro, abi bul. Ay badara. Era chikayu. Muso be so ela. Ne, kata nunu no fe. Foi ta to ne ka tukun no fe. Na ara be class nga ta gere nam tan sigim ta temina. Même ma de son randa. Ah, venir reposer. Ah, tu reposer. Il caméra. Ah oh. Ah ouais. Pardonnez. Benala che flo de ba don flo te kata ni kero ina ni sunuru te kete. E bi flo vidini flamso de kadai. Mais abda ke bui amita amperanje ne ni koni flo e kamuso tanenye. Wene muso plana ko e. No billa te muso tanenye. Mana ke mu ya amita tala kale nyo ye. Chekayu muso be so ela badara. Oh, ori chiu. Mangro tin do bede. Ne woni sina modro, ngoma nege dro. Wanga ke nyon tama nyoy. Abisika polisi. Oh. Ni eku mangoro tigima. Awa ke nyon tama nyoy. Abe boli. Ay badara. Ni ba fe mangoro fe la muso ni nga kife. Oh, muso nga kife. Iba ka mangoro sa. Kaga mangoro sa? Awo. Iya mangoro sa. Ah, mi kife. O jemo ga barayo. Muga mono be jena de. O yo lo ga barayo. O sa o jemo tema shikle ni warte mami mu. O to fle mai na mau. Sa muso.
o tɛ mɔgɔ fɛ ni wari t'i kunna i m'a ye dɛ ni wari t'i kunna du kɔnɔ o b'i kɛ dogoden ni wari t'i kunna o b'i kɛ dangaden han i m'a ye muso fana tɛ maa fana fɛ ni wari fana t'i kunna i m'a ye ni wari b'i kunna muso a b'i fɛ i ko k'a ka dan yɔrɔ min na a b'i da yen n'i ko k'a ka to yɔrɔ min na a b'i sigi k'a kunna n'i ko k'i sigi a b'i sigi ni wari t'i kunna n'i y'i sen ta dɔrɔn a fana y'a sen ta k'a bɛ taa ka dangaden de y'i to yan nɔ Bada fɛn i b'a dɔn han an ka wari ɲini koyi wari ka ɲi dɛ nka wari mɔgɔ bɛ na taa wari nɔfɛ wari yɛrɛ bɛ ban o ni wari ma ban waritigi fana bɛ ban Flo cɛ n'an m'a lajɛ ka taga Zama bɛ bagan to dɛ an dun ta kun ye Zama ko Badara an b'a kuma tɔ kɛ kɔfɛ an b'a kuma tɔ kɔfɛ awɔ an bɛna Flo i bɛ taa ka ni to ta awɔ an bɛna Flo de bɛ ne kɛnɛya walayi i bɛ segin ka na don yɔrɔ an b'a kuma kɛ Flo ka di ne ye sa wala ale de bɛ ne ka kumaw a bɛ to k'olu sɔn jira o de ka di ne ye ko wari kɛ ka dɛsɛ ka tagama di mɔgɔw bɛ da don kuma la kabi dugu masaden jɛra ne bɛ ka n cɛ ɲini ne m'a ye depuis n y'a ci daminɛ dɔrɔn a tɛ ka na a bɛ se ka kɛ wari wɛrɛ t'a bisimila moyen sɔrɔ moyen sɔrɔ fɛn a tɔgɔ bɛ tɔ filɛ kɔnɔ fulaw ka kɔɲɔ dɔ tun bɛ kɔfɛ kare kɔnɔ yan a taara i yɛrɛ di dɔ ma den ma t'i yɛrɛ di dɔ ma e tɛ se dɔnna a b'a bolo a fasa e fasalen ko e copi da sa e bɛ sa i b'an dɛmɛ an ka nin bila cɛ an ɲama ka dɛmɛ bɔn bɛ dɛmɛ in ka joona Afifan dɔɔni a bɔn a filɛ nin ye i b'a dɔn conseil yɛrɛ de kan ka di karamɔgɔ ma n'i ye si dɔ sɔrɔ quoi k'ale t'a mɔgɔw fɛ dɔn na dɔn min n'a fɔ sport de
Attendez que Fladon quand tu don bambali. Appelez la bana. Mais c'est pas bien. Bon, il va donc ça se fait avec l'intelligence. L'intelligence. Amener et tarita et gars donc qu'on y n'a pas qu'elle il n'a pas d'obé qu'elle là. Avec gars tu vois comme na nera masira. Dema bana jome bana. On est fini agi sera hero dollar. Il kan ya kugeta o roman. Non mais ça me plein agi na sal karamo manga. Ay boli wo. Mais ni ya kuma ko ay abaga kono kono ki be gam ne rabla so kono. Hero ni. Mais a plein etam na sano na Mogota don ala kan kisi mi mala mogota do mogota ay kumu drone do c'est vrai sura dali vara ani dili aya yu wa don nge drone bora atara na alere nana ha et puis adona ko fere ka ke na ko don la te kenega i bona la re iwa soro akono ko don me na banga ke ako nda ya bolo sisa bara che on va pas vous ça on ala ka no ko yake bora na ko ni ya neta avec ko la Bismillah. Karamogo. Munu yi soro. Foi. Foi tadi. Edu na le mi da tanto la tanto. Foi. Oui, ai foi, voilà. Foi ti la karamogo. Ai. Ini sengana tamalari. Kani data fo wan jati ke nyere to ko do ai. Ah, ni man dablan mi mo la sira fana. Ai. Fajara. Ija dama. Atamana jaka ngoi. Ini mi keda. Ai Allah sani mo sengana tamala fam sai fana yakili ka dode. Oh ya fam. Ni man sengana tamala fana ko fe chuko di. Oh ya fam sa karamogo ya fam. Ma pe ni bega kuma wala kama sa. Oh ya. Ah, karamogo. No, karamogo son yebi. Jamogo ini mo do bekele. Karamogo do lemaka bolen ko fe ha. Fula ko tini mu ko bekele kono. Karamogo fulu bita girisa dili karamogo dugono de koyi karamogo ni mudo ne ka dere ngonta di mo shima. Na mu kan ne de beka ni mudo karamogo bi se donata donga ko chenda na fugula de kuna. Karamogo. Fula ko shi fala. Karamogo. O ba su mo ko join fly. Che wallahi ba kalma go flam so do kan yewulwa ni ku flam so do fudura ko bani am go to dunu sigi ne da me dongo la no jemfin da tanto de wani ku ka ti re fa donata ni da bulungi mugura saw oui de se don fere na dona ko dun folo ko bravo munega Foi. dili ga mu kuma de fotanto Dili te sabuni nai wa ita chen dili ka kola wa ala kama sa ni kala mo kunturu do mem la dona sa sabuni sa ni ni ga sisa ita yi pa ni chui tuntu di fare bena ni be chunwa dili me ga mu kuma de fo ya sisa dili ti ma tala ko bolai wa era ti dili don na ka korwa na figite wa ha dili ko e chugo ina la cha ba fadi wa dibi ala ke da ni dili fe chugo ya ba fadi wa anaga ko ba te galon dige won kana ne de galon tige sa ne fana mo fiu ne ga abana ai sali abana ko ne do wara do sali ko mugule managa ti dangi ko digi ne ko ti digi akan awo ne te galon tige lewa no fe nya na kara ma fa ko dili te galon tige ko ne be ga min fo de galon ne fana ma fo ki galon tige wala abete ne re sali da fo ilahi ne ga furi nama ne be kla ka tata ne na furi me kuma fe ko njota ra kuma jene fe ka kola ka fo da fiya bo chukuma so to ya kala fiya sa kara mo ya la chela de sa ne ra ka galantike photo ne ma ki oh ya fa dili de ma fa ko ne donge ne galantike madala sa me ke ila ne dona wa ala ko magnifique ima mai fena kana fo ka tiga ba fo ne donke ne wa no bon voilà frère il la ya fama frère sali njota la sa la yega avantage era de gato ke inconvénient de gacha wallahi ninga singa to no na muguleno ni ijosa problème ko ye galo de karamo ya fama ala na kira ga ima galo de ye cheni fo idangi ko di ko en sengene no to sali aya kai sa ay kan ko en to sa sengene no sa ira to sa
Kanda. Awo ida. Mkwende sengana doni. Fan menu. Fan menu bi. Tamante. Yano. Ya. Ya ne do. Oh.